anya fo chugo mina anga walada anya bla yoro mina ma ta yoro la na jaralai wallahi ni an kasheti sabanai do anga kira sanma no Muhammad Mustafa nam sallallahu ta'ala alaihi wa sallim salib aga sanna yele ka bodu kulu kaya kata daniba masaba Allah ta'ala kuma nyonya ka kulula alhamdulillah ni an zigli akanaka ambiya nya fuwaye ka be araba doma nam nazara kalo kile nani nam akalu duruna sa bafla nam ani tan woro wallahi udo ka be arajaba kalo nam akle mugani woro ma no e kile mugani wolo vla shui na jarale bele samari anga Muhammadu bora maka nam kana Jerusalem ka sana yele ka be bishu na nyana doma bo otuma amma ke awnyana ay aw ndarala aw zona wallahi na do sira aw muslimo faranyo ka anyefo wallahi samare Muhammadu yalla chugudi afme chugudi wallahi ayela le mungera wallahi ona jara alai ni an kashati sabanai sigiro kelila do an diwuli ka boya fo kirani ala ka nyonye wallahi an sura ka fatiha ta no ta ambiya no makanti ambiya wala nam minnu ko cete an wani ye kira tɛmɛ dɛmɛ kaba fa an bɛ kaba kolo naani na an bɛna so dala sa o tuma an bɛna don kɔnɔ su la n'a jara ala ye mais minnu ko cete olu ma da ala la u ma da kira la u ma da kuranɛ na n'o tɛ kuranɛ y'a fɔ surat al-Isra aya fɔlɔ a bɛ ala ko ne ala sura taamana ni ka jɔnkɛ saniya bɛ ala ye ala min sura taamana ni ka jɔnkɛ ka bɔ Beitul Muqaddas la ka yɛlɛ n'a ye ka bɔ Maka misiri la ka na alikaba la ka sɔrɔ ka na Jerusalem misiri la ka sani yɛlɛ ni kira ye ka taa kabako yira kira la ala min ye bonya masa ye o tuma ni ala ko ale ala sani yɛlɛ ni jɔnkɛba ye n'o ye Mamadu ye e ko a ma yɛlɛ i ala sɔsɔ ala ko ale t'i ye o dɔw ka dalilu ye ni président ko mi mɔgɔw reçoit audience min ɲini président fɛ k'a fɔ monsieur le président ne mɔgɔw b'i la mercredi 14h o ye président ye a bɛ bɛn o kan n'i nana mercredi 15h tuma dɔ i t'a sɔrɔ mais e de ko don président ka audience bi ɲini jamanadenw fɛ nka bɛɛ tɛ a bɛɛ tɛ président ti mɔgɔ reçoit dimanche o ye anw de n'o président ba reçoit heure bɛɛ la a b'a fa reçoit heure bɛɛ a muso somɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnen a muso fa a muso ba a b'olu reçoit waati bɛɛ la hali n'a bɛ sunɔgɔ la u b'a kɔngɔ a b'o reçoit o tuma ni ala ba ko n t'i ye ni ala y'a to dɔ k'ale ye ala o n'a ka kan sa hasidi ta tiɲɛna kira Muhammadu ni ala ye ɲɔgɔn ye a siga foyi t'a la anw dara a la wa anw sɔnna minnu ma da la olu kun ye anw minnu dara a la anw b'a kɛ anw b'a kɛ ka ala fo ala i ni ce i sɔnna ka kira ye wa i jɛna ni kira k'i ye i tilala ka seli di kira ma fo ka n'a di aw ma ala wa an b'a la yan an bɛ ka n'a kɛ a balimakɛ b'a ɲɛfɛ k'o bara ci a ye kelen kelen n'o ye Ali Sangare Mali kɔnɔ yan Bamakɔ Yirimajɔ Hadabugu la n'a jara ala ye o tuma kira sanuma ani barikatigi Jibirila ani Buraku o ye kabakolo yɛlɛ yɛlɛ o tuma an bɛ naani n'a da la naam a ko ni barikatigi Jibirila an yɛlɛ yɛlɛ la sa fo ka na se kabakolo naani n'a da la o kabakolo naani na n'o bɛ wele Muzayanatu an nana s'o da la a ko Jibirila ɲini kabakolo gardien fɛ k'u ka dayɛlɛ a ye da gosi naam a ko kabakolo gardien ko jɔn don e ye jɔn ye naam a ko ne don ne Jibirila don naam e Jibirila ni jɔn don naam a ko ni Muhammadu don n'o ye ala ka kira ye sallallahu ta'ala alaihi wa sallam naam yala Muhammadu welela wa ci bila ma wa awɔ Muhammadu welela ɔ n'a welela a ye don tuma min na ni ne Muhammadu donna kabakolo naani n'a kɔnɔ n'o ye Muzayanatu ye ne ye n balimakɛ ani n fakɛ n'o ye Nabila Idrisa ye sallallahu ta'ala wa sallam naam a ko Jibirila ko nin y'i balimakɛ ye Idrisa
ta ful blala wallahi kaka ndara Idrissa fo salamu alaikum ya Idriss nam ay jabi bismillah tare naba la oro nemala so il est bienvenu toro tanvea balma nyuma kira nyuma bismillah tare de gunda wona ya nam ako andole ka bakolo farannani na kun nam ko jibrilla yele la ka kabako ira kera les différents merveilles kabako munu me kabako nana nam barkati jibrilla ira ni mamadou nyaay wallahi ki nya famu nam ako anglale ko la anya srani no lu fani buene karamay kera anya zeze kaboy nam anga kira be ganga sana yele anga mga idara kira be ganga yele sisa imo ga be ganga yele idara safa kwani wallahi bilbil abe kanga ta dan ba ka wele jabi utura yele la gata fu nana se kabakolo duru na dunala kabakolo duru na nyebe kula wallahi nyebe kula ha shiri bonana wallahi jena wallahi o kabakolo duru na unana se odala no e muni zaratu muni ratu usele odala nam ago jibrilla da goshi ako kabakolo garde ko jonno jonde do hayya jonno ane jibrilla do ya jibrilla do me woni ngono ide arma debi kam mununu ke ci dongoro la wallahi ci doro mina ngate jige jibrilla do na woni ngono iko malewe haydara do ci wallahi jibrilla do na haydara nam jibrilla ni jonno hayya ni Muhammadu do sallallahu ta'ala wa sallam ya Muhammadu ya do ne do Muhammadu do ne nete o Muhammadu joni ya ko na fo fede jibrilla nam dona ini jonno ni Muhammadu do Muhammadu jume ko fode Muhammadu jume mais Muhammadu jume fode Muhammadu teflay Muhammadu be Muhammadu la degay Muhammadu kam Muhammadu oy rasuluwe Muhammadu to ko kunde ka ko ale abada ale Muhammadu foloye ale Muhammadu laba na fura Muhammadu pen dona Muhammadu ko na fura Muhammadu kamane ni minga kulisi ba babara la américain ye yo o Muhammadu tu écoute Muhammadu mi ayere do ka dame do ka bokolo do ala ka kira ala ka dabejuma am bla traba an kishiba an tanga ba aljina tigi je sababu la sababu Muhammadu mi yele la surata mana tangare wala wallahi o Muhammadu do ko ni Muhammadu do nam yalla Muhammadu wele la wati da ma farama yele tene ati yele te wallahi nam ako aho Muhammadu wele la de ala yara de awele ka mo ko bala wallahi nam o na wele do ay to bismillah ay bismillah nam ako uduna ni tare ni buene kishi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu wa ala ali sayyidina Muhammadu wa ashabihi wa sallim tasliman kaseeran la yumkina min salim are aku dona nam kabakolo duru na kono no e muni ratu e o ni so jale o farfunne o dona dron ko ali Muhammadu nyadara abal makka kanu nabi Musa Allahu akbar alayhi salam ma fa isa bi jiga Musa ara kan ajigi yelele do kan ajigi sare yelele do kan nyon zoro do ya o no kara ambe bi nyon zoro ala yoro sare o bi jigi nu ko isa bi jigi o bina mo boyable Muhammadu nana dine dafa kadama isa bi na mo boyable ko wallahi fo banga ka bi jigi bon ni ko isa bi jigi ni ma duguma ni an fa da bai o kan ajigi ni ma sanfe o kan ajigi ni mo sanfe o kan ajigi sabe fe be kan ajigi kamare jira kana da isa kelema ale ka bokolo rabi jigi to isa bi nu ko ti kamare son fe me sanfe da kan ajigi no kara duguma fe ani sabe fe ala ba me fara nyonga am yele ku wallahi ni hayya me isa bi jigi abi jigi ta min isa jigi na ku isa to chama ta ga chama o beta isa wallahi isa fara isa lawa me ni ko ala ka kira isa mari amade fatura ala ka nala mi rabbi fatura
abe ka bakol flana la kire ka to yayi o ya fon yi wa andara la wa nya do wa anzona wa ni sigara ami bayila sangare ne ma fo ne fa yayi de ma fo ne ba yayi ne ma fo ngo aidara yayi ne ko ngo alaka kire yayi bugari yo fo muslimu ya fo atada ya fo jarudu ya fo atuma ebe munyine bile sangare ni tata kore lebe o la ka do namunge nam ka nya dara nabila musa dara nabila musa yake kan rani ana wati ka bakol durna la ya lebe nam Jibril ko ni balmake no nabila Musa alayhi salam sari ata foli bla ibalmake la ndara malmake fu nam anin ko ke che ay njabi ibismillah tare naba na ron ne mala tire nyuma nam balima nyuma ibismillah wallahi nabila Musa ka bako tire ka bako Musa ka bako ka bako durna kono ka bako chamambe wallahi abi dabu do ko nam ko Jibril yalla lay ko ka ta janame suyira nam Muhammadu lay Allahu akbar tuma mina Muhammadu nana nam qabila janame visite Sayyidina Jibril ko ma Muhammadu ni janame Muhammadu ko Jibril ma mi faga do ko no ka yenya ka fon yi an ga nyoni nga ga nyefol kenya wala sanin jigina nga saka kuma nana do janame ko no sana yele sebe kana janame visite Allahu akbar Muhammadu ko sallallahu ta'ala alaihi wasallam akwai musu da usoro janame na musu nunu ngenge me wunena ni misili tasuma bu jugoro melego obuka ngubugo obi biye do kono katabu daf Allahu akbar amare aworo la ko Muhammadu ko Jibril ma Jibril ko ne musu jibon yeta ko Jibril jabi ko ya Muhammadu ni musu de musu nunu chekota o yero kuta Allahu akbar olu musu mun to ta fuyi lahara kunni Allahu akbar samare ala kan hunna amin akwa ye muso ye lahara muso munun jengene do usen daga konnana u kumol shuli me janeme tasma kono meleke u bikan gubugo u bi biye do dafe katabu ko fla fe u bikan gusurki wallahi mamru ko Jibril ma ko yan dari Jibril ni muso jumonye ko ni muso de muso munun mu denga bo u choka sokono u choma janai samare gebele mama ko goro no be bini ko goro no be aw taro goro bino i dumuni joljo dike i tama jenay i ko jolike i tama jenay i tara bangaro jolla i tama jenay i tara klingero jolla i tama jenay illabe i sebi gengi lahara samare baraki atende ga dama samare hayya nati wulle barati ay otma illabe bi gengi gengi lahara kagala Mamadou ye hineni magari ye hinana mo gonu wallahi walla Mamadou digine mana malaka fe ay tobali ay haga tani musuma ayo ka chei ka tani chema ayo ka musu o bakun ye wala sanga se ka kishi wala gele ale parce que Mamadou yayi ayaye no bela angogo e tra boy che ala boy che tana yele chite mais kila digina ni seli ka bo safe ni dite turle ya seli chendre le sanele galo ya wuli ka taso kana tata samare wallahi taga mamur ka fanya la sabe ka fama ele kiraso taroj me janamedu lebele ala ka mu amin nam akot momina ni Mamadou tumena nabla Musa karafe woro be Musa yishu kashika yoro kira to mo kashide ay nabla Musa kashira Musa mula ko mala nam woro la ko gardien ko nabla Musa kashiku mujme Jibril ara ni nga nabla Musa ka kashiku mujme nam ayu jabi woro aw ko ni ngamale no ni ngrenyi amalma kenyi ke farmay ale bono wa amandon no ya ko fe mo mun tukura la kienka wallahi Muhammadu mando na place soro lahara boyana joro la dawla la aljanna wallahi o ka bonni Musa tay Allahu akbar yen va mo
ako nabila Musa ko ako Muhammadu mandon minu zona kirala kadda kirala ka to kiratala ko olu na niyoro soro lahara ale nabila Musa man niyoro mi do Allahu akbar ore ha wallahi kitabu dobe nam kira ko ale mando ti jeni ni mo mando ti jeni abada angara mo yo proka angi shildo ebe mando ti jeni jeni afi ko kira mando ni walbede ni kira ko ne mando nam akanda mema ay akame de minu ndame kirala olu kudu minu zona kirala olu kudu minu nya to kiratala olu kudu minu ndara alala olu kudu minu nya to alatala olu kudu lebre jena kala wana kira mando ya zo wana kira mando ya abada mo fagala kira mando ya ay jagande kira mando ya ay fiyo muso to che kira mando ya che to muso kira mando ya fama so kira mando ya ulu shetane mando are shetane mando shetane obe be mo mando me che mando flade wallahi mando flade ma Musa ko nam ko kira mando nan ni rasulullah aljanna che ale Musa yɛrɛ to sɔrɔ abada to sɔrɔ wallahi Musa na tara kira mando ya nɔfɛ kira n'a ka kira wallahi yen an bɛ jɔyɔrɔ min na bi nabi ye Musa kira tɔ nabi ɲuman tɔ kira 300 ani 17 olu la belebele Musa b'o la kira 25 olu la belebele Musa b'o la kira ba 5 olu la belebele Musa b'o la jabutigiw olu la belebele Musa b'o la belebele mais Musa n'a ka bonyaba in bɛɛ Musa n'a tara pourquoi a ma kɛ Muhamadu ka kalanden ye Allahu akbar munna a ma kɛ anw ɲɔgɔnna dɔ ye mais anw yɛrɛ bɛ k'an ta kɛ naganaga la yan wallahi ni woroya amare anw k'an ta kɛ manamana ya ka misiri jɔ ka koko kore k'o ban ka taa n da kɔnɔ nkalontigɛ la ye java la turukuruku ni namara la u bɛɛ la anw ni kira mando ye ne kira mando ye inshallah inshallah a bɛ nɔgɔya inshallah inshallah i dangatɔ n'i sɔ cunna don i b'a dɔn ko dugu dɔ bɛ min dɛ naam o yɔrɔ bɛɛ ko u ye yɔrɔ tɔw lajɛ ka taa bonya minnu b'a kɔnɔ yen u y'olu lajɛ kabako minnu bɛ kabakolo 5 n'a la u y'olu lajɛ olu bɛɛ yelen kɔsa naam o kɔnɔna na ko kabako fɛn o fɛn bɛ yen Jibrila y'a bɛɛ yira a ma a bɛɛ yelen kɔsa ko u ye sira ɲini kabakolo 5 na gardien fɛ ani Musa fɛ u nisɔnjalen fari fununen k'u sɛnsɛn ka bɔ muniratu la ka yɛlɛ yɛlɛ an ka kira bɛ taama na a bɛ kan ka yɛlɛ ka taa fo ka na surunya yɔrɔ jumɛn na kabakolo fara 6 n'a donna nin yɔrɔ ka ja dɛ u ye nin bɛɛ taama biizinilahi ni ala ka se ye a n'a ka fanga ye kabakolo 6 n'a donna n'o ye kalisatu ye u selen kɔ ye naam a ko Jibrila ye porte gosi n'o ye kabakolo donna ye Jibrila bɛ siraw dɔn a bɛ donnaw dɔn ni mɔgɔ kura nana dugu la dunan nana dugu la dugu dɔ b'a bɛ bila a ɲɛ o bɛ dugu yɔrɔbaw bɛ yira a la nin ye fe an b'a ɲɔ yan n'a bɛ rouge la o tuma nin ye sans interdit mɔgɔw tɛ taa nin fɛ nka n'a fɔra mɔgɔw tɛ taa fɛ bɛɛ ko tɛ président bɛ taa fɛ ministre bɛ se ka taa fɛ suta mobili bɛ taa fɛ ambulance bɛ taa fɛ nka mɔgɔw tɛ bɔ a fɛ i n'olu tɛ o tɛ fɔ bilen dɛ a bɛ fɔ ko mɔgɔ tɛ bɔ a fɛ bamanankan de don ni ne ko misali ka bɔ Bamakɔ yan ka taa Segu ni ne ko n k'a man jan n'i bɛ mobili la n b'a fɔ dɔrɔn kuma na n ko ka bɔ Bamakɔ ka taa Segu ɲɛtugu ka yɛlɛ don mobili la ba kɔrɔ tɛ ko in bɛ ten nka misali ye sihara dɔ de ye o ka faamu kuma in kɔnɔ k'a yira dɔrɔn ka bɔ Bamakɔ ka taa Segu yɔrɔ jan dɛ n'o tɛ hali n'i bɛ avion na ɲɛtugu ka yɛlɛ tɛ o i bɛ ɲɛtugu caman kɛ avion na i ma se dɛ mais laɲini ye fɛn dɔ de ye Bamakɔ ni Segu cɛ man jan ni mobili la bon o la a bɛ se ka fɔ ten dɔrɔn yanni Segu cɛ ɲɛtugu ka yɛlɛ don bon o la toujours ko in bɛ o cogo la ko in bɛ o cogo la wa ko in kan ka faamu hakilitigiw fɛ n'o cogo ye nka hakili da n'o y'a ta u t'a faamu dɛ ala k'an kunna ja ala k'an kunna ja u nana se kabakolo da la a ye ta gosi datigi o ye ɲininkali kɛ a ko kabakolo gardien ko jɔn don ka da gosi i bolo la ten wa jɔn don naam a y'a jaabi ne Jibrila don ale dɔn bɛ woni kɔnɔ ye naam Jibrila ni jɔn don
akuni kira labado sallallahu ta'ala alaihi wa sallam akuni muhammadu do yala muhammadu wele la wa cibla la ma wa awo muhammadu wele la otmani muhammadu wele la aidu aya bismillah nam ako mamina ni muhammadu rasulullah sallallahu ta'ala wa sallam ugoro bani nyadara arunaka ubika bakulu woro nalay ni isa bi jigi aruna re ko manga to safe are baka nga jigi gelebe nga jigi otuma ko ne dona doro ni nyadara mbalma ka kanu harunay alayhi salam anga kira sanma dona ka bakulu kono allahumma salli ala sayyidina muhammad وعلى على سيدنا محمد وأصحابه وسلم تسليما كثيرا عليه كرادونا أنا بركة جبريل أنا براكو سنما نعم جبريل كمان نيجي بلما كأنه هارونا تافولي بلا إبلما كلا هارونا ندارا أرونفو هارونا إنجابي bismillah tare naba nawro nemala kire nyima balma nyima bismillah de toro ke aw na por bashi tila Muhammad ba ra kalama mo belebele nana belebele fo ni saban ni majigi ni yere yanga ala bi itache ni yere shuli ala bi bunya Muhammad ya yere shuli koro ala ya kusari bay kira labado do wara tako Mustafa do amya bi fo kira na laka nyonyi ni fandi wuli andi wuli de amya bi fu ga nyonyi ala kira ni mo nyonyi ko yin kunwe amu ni kona ko nyonyi wa awma lakale wa jewuli nam ako andole kabakolo woro na kono no e kalsatwe andora ka mununu esa barka tigi jibrila abi fon yira ne mo ni ben nawa ni ni ben nawa ni ampulu mi sala ni vandulu kuma ni klimu ni etaji kuma ni zubai wode to ni kuma ni yorbai wode ni eta woni ndigi wode ni eta ni kolomai wode ni eta sadir fo femme abi ko mo beira krala sallallahu ta'ala wa sallam muhammadu nam practically ka tende ako okele kabako munu melu beyele ko fe kira sanuma fe donc wi sra nyini kabako lo woro na mo fe ameleka una jino kuma na urani yaw na kiraw no haruna sra nyini fe wallahi usura ko seje ko kan tamini kira baga yela kata fo kata su nya kabako lo wolo blana dunala ko kabako lo ndogoy ajibatu Allahu akbar unana si ajibatu dunala ajibatu dalasa nam akwai jibrila ya nyino fe kwa ka dale no ka bakolo koloshi bowe lutis nogo koy utinyi na koy u balole be utinyi na samari lu balole do balole be de utinyi na nam ako ka bakolo gardie wi nyinga nam no ajibatu koloshi bowe John nido ni mi yere ko fo iti doya abada jondu nunu me ute gwanza na nunu be ute gwanza na unanga police ute kali nunu nanga gendarme khable ga dale marfay son rabi jingo jobi duka tan ni fa nunu dis no goti abada wala le dogu ya kala uti ala java ti durmo ke abada nam ne jibril laddo nam e jibril la ni jondu kono ko jibrila do te bashi folo na eni jonno li jibrila ko ngone ni bakar do li jibrila ko ngo ko ni ali sawade do me jibrila ko nani muhammadu do sallallahu ta'ala wa sallam aw man ni muhammadu fara bele ko be jere rew ti giribele de bañe ni za nam yala muhammadu wele la ala fawa dana ma sa yare de ya wele ya nam ako awelele do ala yare ya wele nam aw tuma na wele la na wele bi saka fati na la gabo la ibo igi premier on ne kuna te muhammadu koni nam ko ko do wallahi ala ko mu vena yorno kuna nam
mamina ni kira nana janame kono k'a bɛ janame filɛ janame gardien cɛkuluma in kɛ maliki ala kana ɲɛ d'an kan ala kana ɲɛ d'an kan maliki maɲi maliki cɛ ka jugu a nisɔn ka go ni dafɛ bɛɛ maliki kabi ala y'a da a ma yɛlɛ ni siɲɛ kelen tɛ a ka yɛlɛ kɛra bisu in na siɲɛ kelen maliki yɛlɛla siɲɛ kelen a da ni diɲɛ wuli cɛ o yɛlɛ fɔlɔfɔlɔ kɛra su in na ani laban o kɛra cogo di tuma min na ni Jibrila taara maliki Muhamadu la maliki ɲɛ kumuni sisilen a sigi bɛ janɛmɛ siège kan maliki n'a bɛ kuma janɛmɛ tasuma bɛ bɔ a da kɔnɔ maliki ɲɛ fila ni ɲɔgɔn cɛ kuruba dɔ bɛ yen o ka bɔ ni gakulu ye maliki cɛ ka jugu a nisɔn ka go n'i y'a filɛ i b'a sɔrɔ a diminen don kosɛbɛ n'i ɲɛ bɔ a la k'a filɛ i b'a sɔrɔ a diminen don o ka jugu kɔrɔlen a filɛ o filɛ o ka jugu kɔrɔlen siɲɛ maliki b'o cogo la a ti yɛlɛ o tuma Jibrila ni Muhamadu selen maliki ɲɛ kumuni si ni i jamana y'i sigi a ɲɛ kumuni ma Jibrila ko maliki ma ko i tɛ cɛ in dɔn a ko ne ye Muhamadu ye fɔlɔmɔgɔw ka kuntigi ne ye Muhamadu ye labanamaw ka kuntigi ne ye Muhamadu ye kira wɛrɛ tɛ yen kira min kɔ ne ye Muhamadu ye Muhamadu min n'o tɛ kabakolo ti da ne ye Muhamadu ye Muhamadu min n'o tɛ dugukolo ti da ne ye Muhamadu ye Muhamadu min n'o tɛ jinɛw ti da ne ye Muhamadu ye Muhamadu min n'o tɛ adama ti da ne ye Muhamadu ye Muhamadu min n'o tɛ kirako tɛ ne ye Muhamadu ye Muhamadu min n'o tɛ nabiɲumanko tɛ ne ye Muhamadu ye Muhamadu min n'o tɛ jinɛko tɛ ne ye Muhamadu ye Muhamadu min n'o tɛ meleke ko tɛ ni yo Muhamadu ye Muhamadu min n'o tɛ janɛmɛ ko tɛ ni yo Muhamadu ye Muhamadu min n'o tɛ e yɛrɛ maliki kundi da ni yo Muhamadu ye tun bɛ wa ala ko ni ma yɛlɛ ka n ka kira sanuma tun bɛ n'i ta tiɲɛ k'i bila janɛmɛ kɔnɔ Prati kelen ni lebele o yɔrɔ la sa ja janɛmɛ bɛ taa janɛmɛ ɲɛ maliki o yɔrɔ la a nisɔndiyara dɔɔni k'an ka kira tun bɛ Muhamadu ni dafɛn tɛ kelen ye Muhamadu ni ma tɛ kelen ye ale ni wolo fɛn tɛ kelen ye ani ye fɛn tɛ kelen ye ani miiri fɛn i kunkolo ka misɛn sa Muhamadu ni fɛn tɛ kelen ye o tuma su in na ye nisɔndiya su ye kɛlɛ tɛ yen mankan tɛ yen mi tɛ yen min t'i yɛlɛ min diminen don ka b'a dara san miliyari joli joli a ɲɛ kumunen bɛ a t'i yɛlɛ o yɛlɛla su in na o tuma e min bɛ yɛlɛ ka kɔrɔ e ɲɛ kumunen don su in na i bɔnna su in na su in ye nisɔndiya su ye minnu d'an bɛ sunɔgɔ la gɔrɔndɔ la a y'a gɔrɔndɔ kosɛbɛ n'i ye diɲɛ gɔrɔndɔ yan i bɛ gɔrɔndɔ janɛmɛ kɔnɔ anw kɔni y'an sigi k'a bara ci a 100% silamɛya kirako sanayɛlɛ ko an dar'a la an dar'a la o tuma an ka kira sanuma ani barikatigi Jibirila u ye kabakolow tɛmɛ fo ka na se 7 donna la tuma min n'u ye dagosi ye gardien ko n'o propriétaire du tiɲɛli ye ko jɔn de don a ko ne Jibirila don e ni jɔn don ne ni Muhamadu don Seydil Khaliki Nabi Rahamati Toybati Harisun Aleikum yala Muhamadu kun welela ala fɛ fɔlɔ wa o tuma ala yɛrɛ de ka wele de ye Muhamadu sɔrɔ o de y'a sela ye ɔ n'o don a y'a bisimila hali n'o tɛ Muhamadu bi don hali n'o tɛ Muhamadu bi don a ti don o tɛ anw wele ne tɛ Muhamadu bi don a tigi tɛlɛ ye a bi don maliki ma yɛlɛ sisan wa o tun bɛ yɛlɛ ka kɔrɔ wa o tuma maa yira ko mɔgɔ ti don Muhamadu bi don dɛ mɔgɔ ti don Muhamadu ko ye ala k'an sago da o la silamɛw tuma min na ni kira donna kabakolo 7 la n'o ye ajibatu ye Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim tasliman kaseeran alayhi amin a ko tuma min na ne sera kabakolo 7 na ne dara Ibrahima sallallahu ta'ala alayhi wa sallam Allahumma salli ala sayyidina Muhammad وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد Ibrahima mi ye kiraw bɛɛ fa ye kiraw bɛɛ bɛ fa la nka kiraw tɛ ba la mi fa ko faamu kiraw tɛ fa kelen ba kelen ye dɛ kiraw bɛɛ bɛ fa la o tɛ ba la sabu kiraw bɛɛ fa ye nabila Ibrahima ye
Ibrahima nane ko fa kira wore mabo duwore kono mais Ibrahima ala ye muso fula dama o muso fula de be kira wi o tuma kira we faye nga kira o te bayi Allah akbar tare abarati kilin Mamadou faye Ibrahima ye aduna nya dara fasan ma kan mi so jara bu kedra ama fo izabi jigiya Ibrahima rata safa ya Ibrahima ko nga jigo la bene do tare wallahi bu jigo be jigo ni ta nana be jigo nam ago jibrila ko rabbe nabila muhammadu ma no ya anyama ye dile kaliki aminata de abdullahi de abdul mutlib mode maganga ude madneka ude reshi na hashimi akon niye ifai ibrahim ta fulikala khalilullah lamidije ala kiri wallahi narati rabbe muhammadu grina kana fasan ma wallahi igando ala de ala ka ko ka bo ala ko kun fayakun o masake ni ala do o centre wallahi le te muhammadu ni nabi mo zella sita safo te ne ko beitul muqaddas la jerusalem misri la no israeli muhammadu kila ka kira ni nabi mo zoro safe nye fay fo nana si nabi ibrahima mi mesafa kono aran volo yare la anano soro kabakulu farawul la Allahu akbar yalla la chugodi la ilaha illallah muhammadullah dare buragu yalla no ya la ilaha illallah muhammad rasulullah odunga kara jime la ilaha illallah saduri anzigi meya an anzigi wallahi na yanzigi kana an ga wuli kan an ga baraka ciyanka nan ya baraka ciyanka ala banzara sarabola dona domi wala ko yawmal hujum yawmal qiyamati taraw dido taraw dido be ni tawo ce kulo ga jena ya ba ka yira la je baraka yaro de ninga ka yaro te bishu ina an ki jalibiya ambiya duwera kara kusube alhamdulillah akbaru samangara shura na ala sona ammi abi fo jibril ko ni fo kadda fo mamadou ko ni antiki kanyoni ni alay fatma mamadou bulla nam mamadou tara afasal mafo faya jabi nam wajabi ako kiranyuma denyuma kiranyuma soyez les bienvenus naba na yoro nemala koraye minana o kana yoro nemale la bismillah soyez les bienvenus tare tora ton vea denyuma dugade bismillah e ka kanya de wallahi ni bikaka ko ni ngake wallahi Muhammadu ashidi bonana abonanelu ashidi tachana jena anil akhira samare Sayyidina Ibrahima no ya anyamai no ya anfai no ya kira ufai no ya Muhammadu fai no ya Ismail fai no ya Ishaka fai no ya kira be fai no ya je bolo badoi Ibrahima aya dinga tare bismillah Allahu akbar ajibatu kono no ya kabakulu wulu lai samare no ya kabakulu labadi hayya barkati jibril ayyala yala Allah ni kira samai Allahu akbar abika na kabako ira kira Allah Allah akbar ni Muhammadu be ka kabako le nam ogo otama ngono kabako lo la kono yi no ajibatu yi ayya ako ikmo ko de tere inye be ka fane no de bila alhamdulillah otama konna nam barkati jibril kabako be kabako wolo vla kono ayo beira an kutugi mamadou la sallallahu ta'ala wa sallam sari o klale ko la o sira nyini olu fe kabo Allah akbar o bole ko kabako wolo vla na la no ajibatu e nam ako kabako wolo vla na temene ko o bitama tamala o niso jale o bi borola nyana findu la fiu Allah akbar ko nga tama barla terga fla ko ni terima fla nam yoro la ko bole kabako wolo vla na la ka ko ni ale terke no jibril ay ala ka jebu flama amin ko jibril ko ako nderi ngono de ko jota Allah akbar terke ya jondo mamadou ani yoro magari magardu ako nderi
nabi iblaya Allahu akbar aslamo ni yorani hine ko sebe wallahi femi mbora kabakolo la kati no fe fika misri la maka kana niye iraki jerusalem beitul muqaddas la haraka flasel la ikme ede ne yele buraku ka ani kabakolo temende be kele fla saba nani duru wolovla o temene e ko ebine blaya Allahu akbar miri ko subhanallah manogo tare me wala me fero ire la dama ko wallahi damala dama ko tare ko dado ma dama ko wala nam akon tri ngal nyo nam ne janya ba ne digi daro ne ga kira laba dorati emingo ne be joya Allahu akbar rajulullah ni wala ni de aslama anga kira bina to nyana fina wallahi terga ya ble nam jibrila ko ma nam ko mi blaya kira ko ma endri nam kanam blaya Allahu akbar mi fanga yele doni nyove ali be tama to nga jam Allahu akbar sabu dige chama me turu chama me dibi chama me ko chama moko bako me ne ko be blaya nam ko ne ko yakana ngata nyove do wallahi nam jibrila jabi ko mamadou wallahi akali nyere kata ngadame on meleka wala Allahu akbar meleka on meleka be ala buluya dama bela ababe jo danro la ni temeni danro ka nam ko ni temeni danro ka meleka wala noro bi yili o bi gedre foganya atuma dame ona pour angana ala soso da do be ona wallahi ala ndiri yani da ni zuye taw ko fa do musu abituma boy ndiri mi anyini fe ka ya fama ya so yoro la jibril ni muhammadu tege ci ñon dege ka ya fadel ñon we wallahi jibril ya khalfa aka ala lay wallahi kero muhammadu jibril khalfa ala lay ubna fara ñon nas wallahi jibril muhammadu lay ka blak na tamala bi fina wallahi nam are ako wallahi muhammadu kelen tamana bi tamala nam ni ala ka sena ka fagay na ka kelay na ko abi minge aboke ako muhammadu tamana ka tama fo kana do dibi bawla dibi kurbaw muhammadu e dibi kurbaw tama dibi baw aduna dibi la ibi blokuru tayi to kilometri ba yiri ka o ke o dibi kono abaka tama wallahi nyala ko fike ba bani ala ko ke fusa wallahi ni dara ala la ka so ala la ka da ala ka masayala ka so ala ka masayala ni ala ko nyini nge abokote tare ala ka da venja shile kumul misenu zaka fembo gla ni ngira ka boko we amul kono ya atuma ni ala yere ko mini nge ka boko be mini ka boko to lo ko mamadou e dibi patigo tama ayya nam ako wallahi ne sele dibi konna na mamadou sele dibi la ni ka boko chama ni dibi kuru ngono ne dakse ko be fa Allahu waro telefoni abi kan sanele la kale nam jarudu yi nam wallahi ne kale ka dibi batigo teme nam nana se yele badigo mano noro badigo nana se yoroma maru noro ere fe kabudu me kan tama noro kono yele mba kono lumière ere éclairer le kan tama kono o yele dakadi ni garra klela katme garali ka adakadi o dore me kan tama kono ni kilometre bachama go kono ni ala ka sibaya wallahi ndakara shukle ni jonga je Allahu jalla jalaluhu nam raki kelengele akonye kabago chamanye onoro batjo kono ni oteme menge nana se kulu jawma ni kulu jaw yele ni kabago dira ni muhammadu yo kulu jaw yele nga sana ile kono wallahi be asro aklendo wallahi be nyona fino o kulu jaw yele to ko ale muhammadu yo kabago chama yo kulu nunu zave kabago fen chama waro datsa mi lakale madola on nam agonne ko jiwni baju teme ni ko jiw teme deme mamadou kabago teme akeli
akwale jibaw teme jibaw munu ni dona ko ibi kabako ye inyana ibi kabako ye yeso bela ko kabako do bi ye ma dola la kalli armade yere kabako do kabako ba sare nam wallahi ko ale kilometri bayiri ka tama yoro jawn tama kulo jawn tama abe kan ka ala mage ni shumay o bakara bishuina abe arajaba kalo kile muwa ani wulo bla shuma wallahi kabe binyona doma bele no wallahi ne fuwa kene bele bado tama fuwa kene bado fuwa kene mabu fuka kene bele do nya tama kaba kadi nya tama kaba kago muka nga tama o kene ka ne kaba go chama Allahu akbar fuka kene bado kene je kolo mado Allahu akbar nam ako o kene bainga ni Muhammadu nye yiri judo yi o kene ba yiri judo kele tomolo jukele nam ne o yi o kene bainga aslamu aya jalo tomolo la aya Guazandala ni yoro na ni tomolo juni yele kabakolo kofe ajibatu kofe noro kofe dibi kofe fulujawu kofe wajuni baju kofe kata tomolo juwe kene bodo ka Guazanda tomolo Guazandala kudamare leble abraki kudo bala hal niya bulu soro bishuina iku olma ki mi abu kubake bakabaro kubake amare nyama ay fayda yalla ani bu yalla bele mo ya glisoro walma fara walma bulu ka tubi kiku yimmi ni yake kabe sanele shu sabu ko kire sanuma ay la safi ni darala kire sanuma anyi dara tomolo shu ni darala kire nyeda bunya kama ma nyini ntobi kango kammi ni o ka sami fo saware sanele ka soro ibollu be jena amare bele takbir suma takbir la ilaha illallah Allahu akbar lebele wala kelengli no dama kira ga sanayele yere bunya kama tomolo ju Guazandala amin ako kira Muhammadu nye tomolo ju kelengi abo don lebele don ma fukate shido anwe shisu yimi pour la mabe ado be otuma ni tara dugla ni shisu yi ibi te dun ko la kali otuma kira tomolo ju ni kelengi o fuka kana kono nam wallahi ni Muhammadu tamana ka tama ka si yoro la ira ba do wallahi ko do biya Allahu akbar ko do biya re Muhammadu sira yoro mina ni ko do be ay tan ngawli ka njo so Muhammadu sira yoro la ko do be Muhammadu sira yoro mina ni ko do be o yoro jume anana tama ka tama ka kene jo teme ka fuka kene teme ka yoro jo ndeme fo yere ya yesa ko chena ko dobe ko mimme ojume ayere ya ye che yere la ale suryana aka alala Allahu akbar tamari ale suryana aka alala che ola mungara nam ni che dara kanu che dara tamari ako ne Muhammadu nye manga domme o yoro la amma maka o mangai o kare na fon terike ninganu jo no ya Abubakari akonye manga nome o manga bo men terike manga fe no ya Abubakari Abubakari manga yiga goide yiga goide nga kanu chendere wallahi kanu che wallahi akanu jo agerale aka alala ay manga mimme ayo kanu ko ka kanu joy wallahi o kerabe no Abubakari no cheki no o rabbe Muhammadu ko Abubakari wa aslamu Abubakari nyanga ja ka ja nam Abubakari ko ni manga yewa nam ala ko o yor la no dan mama saba alay nam ubna nyonye saw ubna fedola nam akoya nere ka ala nega kira Muhammadu ikanu nyo Abubakari oti yande oti ya tamare o dame maga o bes nokola ngabe gorondola ami wati mina Abubakar bes nokola bes nokola nam
Muhammadu daven disiya fana kala ikili daven disiya daven masiya folo adama de masiya jine masiya wakula masiya ira masiya namanyuma masiya ala ka daven te jena min sereya ni Muhammadu te akbar tiya yoro kaja yana ko wallahi yoro kaja amare nam ala ya nyini afasa wala noro keme ka yoro fa kasa duma keme ka yoro fa o nanga parfait no ndekini parfait tulin no wallahi kasa duma be fa be ala ya nyini krafe nam agu Muhammadu geranere ala la Muhammadu ni yoro ka go uide ko ala ko kirama ko gerana ala ko kirama ko gerana ala ma fonne ama fo ama figa almami ama fo fa me ako fa be fa ako almam be ka almami ako je dara cheminga ko gerana Muhammadu nyo atiri ako gerana Muhammadu ko be mini ka ko to lawo nam wallahi ni dan baye nam wallahi yodo ni yo kadi ne de dan baye ne de dadonda ne de kabakolo da ne dugukolo da ibi femindo nyoda minno nyoda iye mimiri nyoda iga miri mamiye ne era ala yada bele na gerana ne kotiki Muhammadu le créateur Allah jalla jalaluhu mu gerana ko be semeni mina o de ne wallahi ne de fe beke afro fuiti ne do ne de fe benna afro fenwunde ne do wani fe beke kanu kama wallahi garna sa kanu yo Muhammadu nam ne de don masai Allahu akbar ibi don masa do nam Allahu akbar foi te jena mamingo mo ne fe bedo nam fembe nam ne ya fa masai wallahi ne de bunya masai kala nganya masa wallahi ya fa masa wa ne hini masai nam ne de je dabai ibi ko fenno o bebe ni kamara ko dugukolo ni kabakolo kono songo femo kono ani tero mi ni ala jebola nglobola ndigle nga ala yala ka forma bouger o mata wallahi nam garna sa garna Muhammadu yoro na nam anga kira sanma gerela aka alala ani so jale asabalile ayya fale ni majigi ni bunye ni mole ni wallahi jannullah Muhammadu ni ga mabako gerena gerala ni tulili wallahi ko don gerala le majigi ala ye kira wele gerana kira sanma gerla alala ni sabali ni yafai ni majigi ni misojaye ni farfuni akole shuru wallahi yɔrɔ la tabi dɔ kun fɛ mais ka faamu na o yɔrɔ in ka gɛlɛn o ma kosɛbɛ ko tabi tɛ ala bolo tabi kɔrɔ tɛ e ka seli lɛbɛn ni masaya fɛn dɔ de bɛ dugu ma o tuma o tapi o de welela anw fɛ ko tapi o a ka se ka faamu wallahi a ka faamu parce que n'a fɔra ko lahara don ko buru bɛ fiyɛ don min sarafilu ka buru bɛ fiyɛ don min k'o de ye kiyama don ye mais buru bɛ lahara wa ayi buru tɛ buru min bɛ fiyɛ an fɛ yan n'an m'o dɔn ka kɔn lahara ye misaliw bɛ di ni o fɛn ye pour que an ka se k'a dɔn laɲini ye min ye mais a kɔrɔ tɛ ko an ka tɔnw ka buru min bɛ fiyɛ o tuma ala ye kulonkɛkɛla de ye ayi abada ala ka sɔn o tuma n'a fɔra ko tapi bɛ ala bolo marimakɛ e ka tapi jalanin ko so ka tapi samare o ko tɛ nam ala ko a ma yɛlɛ tapi in kan dɛ Muhammadu tapi Allah akbar yɛlɛ tapi in kan dɛ nam o yɔrɔ bɛɛ Muhammadu yɛlɛtɔ tapi kan nam o yɔrɔ bɛɛ Muhammadu y'i biri k'a b'a ka sabara bɔ a b'a yɛrɛ kalama bilahi an ka kira b'a yɛrɛ Muhammadu wallahi ani davende fulani o yɔrɔ in na davende ta ye abada sabara yɛrɛ tɛ taa ye o nka Muhammadu taara a n'a ka sabara davenw tigi de ye kira ye bilahi davenw tigi ye kira ye bilahi Muhammadu ale de b'o kɔndi nam ala ko ayi yɛlɛni sabara ye Allahu akbar samari kira ka sabara ka fisa ni fɛn bɛɛ o sabara ka fisa ni diɲɛ fɛn bɛɛ Muhammadu e min ko k'a ma yɛlɛ i da wallahi ni so kɛra i b'a dɔn ko kira yɛlɛ i b'a dɔn nam samari Muhammadu yɛlɛni sabara ye ne kun tɛ wundi foyi da abada n kun tɛ foyi da hali ne kun tɛ tabi wundi da ayi e kun tɛ fɛn o tuma e kama n ye fɛn bɛɛ bila e kama n ye tabi in da ye yɛlɛni tabi yɛlɛni sabara ye wallahi mun de lahara da abada
o yɔrɔ la an ka kira sanuma yɛlɛla n'a ka sabara ye fo ka ɲɛ dɛ ala ni kira ye ɲɔgɔn ye o sa an mago tile min na o de ye nin yɔrɔnin ye ala ni kira ye ɲɔgɔn ye nin yɔrɔ in na ka bɛn ni zagan ye waati kɛra sa o ala ni kira ye ɲɔgɔn ye ka bɛn arajaba kalo tile 27 su kira bɔra Maga dugu barikama na ka na Jerusalem ka arakan fila seli ni nabiɲumanw ni kiraw ye ka sana yɛlɛ ka kabakolow tɛmɛ ka nɔɔrɔw tɛmɛ ka yelenw tɛmɛ fo ka na ala ka yɔrɔ la ani ala ka ɲɔgɔn ye fo ka na yɛlɛ ala ka tabi kan naam ala ko ala ka kira ma Muhamadu n b'i fɛ wallahi sangare o yɔrɔ in ka gɛlɛn o ma dɛ kira ko ala ma ala wa ni ko i bɛ ne fɛ ala n ye fɛn kelen ɲini fɛ hayya ɲɛfɔ ala ko kira ma Muhamadu n b'i fɛ je t'aime a y'o fɔ kira ye k'a ta ni ka segi kira ye min fɛ tɛ kulonkɛ fɛ mɔgɔ o mɔgɔ ko min fɛ f'i ka sa i t'a sara sɔrɔ min fɛ ka bɔ mais anw ka jɛnɛya fɛn ko tɛ ɲɔgɔn janfa fɛn namara fɛn intérêt fɛn o ko tɛ abada naam Muhamadu ko ala ma tuma dɔw la n'i ka patron ni ye ɲɔgɔn ye n'a ko n bɛ fɛ a ka kɛ tan tuma dɔw la min yɛrɛ b'i fɛ i tɛ se k'o fɔ i jaabi pan mais ala ko kira ma Muhamadu min fɛ o yɔrɔ la dibi la o yɔrɔ la nɔɔrɔ la o yɔrɔ la ala ye ɲɛkɔrɔ ala ɲɛkɔrɔ ala ye tabi kan ala kɛlen k'o fɔ kira ye kira ko ala ma o n'i bɛ n fɛ n y'a ɲini i fɛ i kana mɔdenw halaki kira bi a ka ala ɲɛkɔrɔ kira miiri sera ka anw ye ka se ka hamina ko fɔlɔ min fɔ ko anw kana halaki anw ka tila k'o kira ka baw la anw ka tila k'o kira kɛ nkalon ye anw ka tila ka sanuyali kɛ nkalon ye ka k'o kira ɲɛ maa tɔw halakira an ɲɛna an y'o kitabuw ye an y'a sɛbɛnw ye wa anw nara la wa ne yɛrɛ y'a fɔ anw sɔnna o ma mais kira ka sanuyali kama ala ni kira ye ɲɔgɔn ye min kɛ kira ko ala ma ala n'i bɛ n fɛ n y'a ɲini fɛ mɔgɔ minnu bɛna n kɔfɛ kana tɔɔrɔ k'u la ni min ye jurumu kɛ yafa o la diɲɛ ya n'i ma yafa min na fiyewu o bila lahara la kana maa tɔɔrɔ o bɛɛ la anw ko kira ma yɛlɛ n'i nana kɛ lɛ ye don min i b'a kira yɛlɛ Muhammadu Mustafa Habibalaye Mustafa Muhammadu Mustafa Habibalaye Mustafa Muhammadu Mustafa Habibalaye Mustafa Muhammadu Mustafa Habibalaye Mustafa Muhammadu Habibalaye Mustafa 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 Muhammadu Mustafa Habibalaye Mustafa ni tɛdra ala kira sanuma ko ala ma ala wa n'i bɛ fɛ n y'a ɲini fɛ ne mandenw kan'u halaki kana balawu jigiw kan kana bɔnɛ jigiw kan yafa jurumuw la ni jurumu min kɛra n'o kɛra kabayira i tɛ yafa min na o bila lahara la naam o yɔrɔ in na alahu taala ye seli di kira ma kɛra salatul hakim salatu la prière seli dira kira ma o yɔrɔ la o kɛra farida 50 mais ala ko kira ma Muhamadu comme ne y'i ci ka jogoɲumanya dafa ka laadiriya sinsin ka danbe sinsin ka jogo dafa diɲɛ na n bɛna fɛn dɔ d'i ma i ka taa di jogotigiw ma a b'u dɛmɛ u ka jogoɲumanya la n'o ye seli ye u ka seli kɛ sɛbɛ ye ala b'o mago ɲa ni jogoɲumanya ye walahi farida 50 dira kira ma kuma la surunya nabila Musa a seli o ma o de y'a lasegin k'a fɔ nin farida in ka ca n'i nana n'a ye mɔgɔ tɛ se k'a kɛ kuma la surunya na waati koro kama o tuma ala y'a bɛrɛbɛn ka bɔ a la k'a to 5 ye Musa ko kira ma segin ni 5 ye ko ka dɔ bɔ a la
o duri na jigina usaka ke pala usaka ke rola Allahu akbar dana ne ya ko silba de ka sana ko doge sella amare ko shite mo yable wa ka de pro salamu alaikum wa bani tate ma shibulu musa ya ando wallahi musa ya mamunu ko musa ma musa mere mo dara alama ni tegeni duru yi alama ne kira yare de alama ne duru yi amare otuma ala an wulla kanjo ngi ka kira ni e nyonye ka bana tagai wallahi an muluya ala ma nyini fe ka ko kama an gana sigi fiyo ka bana to ana nama ba amin ya rabbi ala ma nyini fe an gana sigi fiyo ka hanna ko to ana mbade wona nama wul ka banga amin ya rabbi ala ma nyini fe ka dallu amul lahara amin ya ala ma rabbi nyini fe ka ko kama kan do ka dinan amin ya ala ma rabbi nyini fe ka ko kama kan nyada ka kiraka amin ya ala ma rabbi nyini fe ka ko kama kan mo no asidi shek shirif usman marana aiza diga me anya fa diga me anya fa ala ma nyini fe ka ko kama anaka deme ala ku kana anaka deme ku koloshi ana nyira ka deme ku koloshi ala kan betaka ala kan be wasa ala ma nyini fe ka ko kama nga jona no malala ka bas ala ka bas ala ka kishi ala ka sara ala ma nyini fe ka ko kama nga tungarangew ala ka tuwa jawla ala ka tuwa jawla ala ka tuwa jawla ala ma nyini fe ka ko kama sami ala ka jana lima ala ka jana ala ka je jana ala ka lara jana trebu ya kama yere mu ya kama sallallahu alaihi wasallam wala wala ami jaga fatiha tanyo be kapite mlaya kum wati kurlelo inshallah wa fatiha a'udhu billahi minash shaitanir rajim amin bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والفاتح لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره الحمد لله رب العالمين ala kan jenya ala kan Allah ranya ala kan ni musakira bunya kamo sallallahu alaihi wasallam